kunnafoniw nasira fɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ka ladɔnniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ anw ka jamana la bi taratadonya in na n'u bɛnna août kalo tile 9 ma san 2022 an ka armée ale kɔni a ye avion caman sɔrɔ ani kɛlɛkɛminɛnw caman k'o sɔrɔ ka bɔ Mali ani Russie o ka bolodo ɲɛma hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ k'a bila mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛma son excellence colonel Assimi Goïta ale ka ɲɛma hukumu kɔnɔna la n'u bɛ tali kɛ jaba transition ɲɛma la k'i b'a ye k'a fɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni boloda la wa ni mun bɛ tali kɛ aéronef avion girimanbaw ani kɛlɛkɛminɛn caman olu kɔni sɔrɔla ka di an ka armée ma bi donya kama jamana premier ministre ta se fédération Russie o ka ambassadeur ye mun b'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ale fana tun bɛ ale ni an ka armée anciens caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ armée de l'air la a yɛrɛ ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la ani u ka seko n'u ka dɔnko ne bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ ka dɔ fara o yɛrɛ ka wa baaraw kungilenna kan i b'a ye k'a fɔ avion minnu kɔni sɔrɔla fɔ ma ko avion de chasse a bɛ fɔ ma ko type L-39 Sukhoi 25 ka taa se hélicoptère d'attaque ma type Mi-24P ani hélicoptère manœuvre type Mi-8 fo ka taa se avion ba fila ma mun kɔni bɛ tali kɛ ka sɔrɔdasiw donni ka taa ni u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ka tila ka segin n'o n'a bɛ fɔ ma ko avion de transport type Airbus Casa 295 kunnafoniw la k'i b'a ye k'a fɔ nin chance minnu sɔrɔlen filɛ ka se ka avion ba ninnu kɔni bisimila ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara an ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ de kan mun bɛ tali kɛ colonel Sadio Camara la ministre de la défense ancien combattant a y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ kɔnɔna la a yɛrɛ ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka transition autorité maaw la kungilenna kɛlɛ mun bɛ o la o de ye ka se ka ɲɛda kura di an ka armée Mali yɛrɛ fana ma o kɔfɛ tuguni ka se ka a lakuraya ka bila minɛn kɔnɔ minɛn bɛ se ko ani dɔnko fana fɔ ka minɛn ɲɛnamaw ɲini ka di o ma ka tila k'o kalan ka ɲɛ o bɔlen kɔ tuguni ka hakili ɲuman fana don o yɛrɛ la cogoya min na o bɛ se ka baaraw kɛ ka se jamanadenw sago la kɛlɛkɛ cɛw olu ka se ka surunya jamanadenw na cogo min na yaasa ka se ka jamanadenw n'u bololafɛnw kɔni kɔlɔsi wa hakilina in bɛ taa o de nɔfɛ o de la an bɛ don min na i ko bi fɛn fɛn bɛ tali kɛ wa kɛlɛkɛminɛn ninnu la a tɛ bilala minɛn fosi kɔnɔ ka jira k'a fɔ jamana n'a fɔra ko jamana mun kɔni ye kɛlɛkɛ jamana ye fo ka taa sɔrɔ la i ka armée fana a ɲɛda a kan ɲi o de sen fɛ mun bɛ tali kɛ wa colonel la Sadio Camara a ye ninnu kuma ninnu perepere latigɛ a ka kɔrɔfɔ hukumu kɔnɔna la kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi bɛn ani kɛlɛ o ka se ka sabati nka bɛn ni kɛlɛ tɛna se ka sabati cogo si la ni basigi yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ général de brigade Ali Boy Jara la ale yɛrɛ ye chef d'état-major ye armée de l'air ale fana ka kɔrɔfɔ la a ye sinsin a kan k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni équipement minnu caman filɛ ka di tantɔ ko a sɔrɔli a bɛna bila minɛn jumɛn kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a tɛna bila a lajɛ ko o cɛ ka ɲi nka o bɛna taa wa bolokan bolo min bɛ kɛ sababu ye ka se ka taa kɛlɛkɛkɛnɛw kan tan ka segu bɛ se ka teliya cogo minnu la a bɛ fɔ ma ko tiktaku ale ni ka se ka wa kunkan mana bɔ jɔnɔjɔnɔ ka wuli ka se ka maaw ani u bololafɛnw lakana cogo la magɛn u ka teliya ka se ka taa kɛlɛkɛcɛkɛnɛw kan a bɛna bila o minɛnw kɔnɔna la ale ye wa perepelatigɛ kɛ o hakilina kan an bɛ don min na i ko bi ko hakilina kelen mun bɛ yen nɔ ka se ka an ka armée Mali ka a dilan ka ɲɛ k'a kɛ fɛnw ye mun bɛ se ka wa bila minɛn kɔnɔ wa Mali a ka fɔ fana ko an bɛ don min na i ko bi Mali fana a labɛnnen don kɛlɛ o farida la o de senfɛ a ye sinsin a kan k'a fɔ minɛn ninnu a bɛna minɛ ni bolo fila ye kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ lajɛ mun kɔni kɛla bi donya in kama a kun cɛla ni jumɛn ye mun bɛ tali kɛ aéronef ninnu clés la olu dila an ka chef suprême des armées ale fɛ kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ o ye a kun cɛ ni jumɛn ye ka avion ninnu ta ka sanfɛ yaala dɔ kɛ n'o bɛ fɔ o ma ko démonstration wa u wulila ka yaala Bamakɔ wa sanfɛ yɔrɔ caman la ka se ka wa yiraliw caman kɛ maaw la o kɔfɛ ka sɔrɔ ka na sigi a kɔni kɛla nisɔndiya ani tigɛra fɔ k'o da ye kunnafoni bɔla an ka président de la république ale yɛrɛ ka kunnafoniso o yɔrɔ